سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم ولا فهم لنا إلا ما فهمتنا إنك أنت الجواد الكريم. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. الحمد لله. C'est très très important. Vous les faire oui. Bon, on va que la relation sur ni chetana. Voilà, que ça soit Mouria Buruma, Walma Joshua Buruma, Walma Turabu Buruma, Walma les magies, tout quoi qu'on ait que fin féminin qu'on est chetana koyi. Voilà, Mobi, fin de l'éclat pour que vous ayez chetana ou la chugumina. Inch'Allah ta'ala. C'est quand même le long, nous nous tamasin, damadama les biens de Marimbolike, vous avez la relation sur les chetana et Nyamka. Voilà, maintenant c'est cela qui t'a voulu voler Nyafulama et à quoi qui t'a bon kono. À Sahara Tifi, Takaru la Shaitan. D'abord, qu'elle a des relations minouké pour que Ani Shitana Visika, Berignon et Nyamka. Et à la fois, ma quoi qui t'a bon kono. Ako Mina Saharati, Man Yartadil Musafa, Fi Kadamaihi, Yadukulu Bihil Kalau. Il va aider au bureau mouleke. Au Vesica, Kurana Haya ou les Sebe, au Sinti de Kono. Vous pouvez donner une nigala, vous pouvez donner un cabinet Kono. Tout ça, c'est des manières pour que tu la mauvaise relation sur eux. Walmaï Rebedo Yere, ou Kurana, ou Asamara de Tchetch. Quand Kurana Haya, quand Kurana Fido Tika Blacono, Kakanane. Voilà, allez donner les nigana, Banaba Boka Blaniga Créfé. C'est-à-dire, il faut qu'elle va la puta Kodorike. L'anno qu'elle a été, Chitana Fnavelo, à Kanyamaria. Voilà, au lieu de la mort, à nos cobrous, la Kobi Farabi, à Nala Kwani Boko, on y veut faire. Voilà, parce que Moulebe, et à la Puta Kodo, qu'elle a mis Farakabou, c'est quoi le coson, Chitana Fnababi. Voilà, Chitana avait fait d'olé. Tant que n'était Chitana Take à Titake, jamais. Chitana ne fait pas de cadeaux tala. C'est pour cela, al Minou Rebeta, Baranouke. Wala meta modo le bara lu ko conséquence do bala parce que qui demenya mba ko ti la mo makusan o fen kini na makide refna makusa parce que kado to lu fait anga baraka kan ka sara o bolu de asara c'est pas fait de ka foko no anga ni mina bi abena ni de la ka foko no boni kan di nu ma kwa bana o tede e ka dum ni ke bunda do le kon dere ile no lu kon ti ke watu ko mina bina na fen do kon réclamer tuma ko mina ko mina na fen do réclamer. C'est quoi le coup sur les au mot chamba fera et on y moment nous faisons baraka la chamba fera parce que nous le venons en condition de blaika quand sur les tissus dafa voilà mais adamado bien que tout dit car relation sur ni chetana ere que c'est qu'à changer ni chetana walma jina chetana voilà c'est que adamado bien barada madama de kela maintenant que bien dobe mouleke wa minhum ibayola Man yaktubu ayatil Qur'aniyya. Wa minhum man yaktubu ayatul Qur'an bi qazaratin. Kuba modo bi le Qur'an haya ou sebe. Ma be sebe ni feminu ateke fen sanu mai. Voilà, ateke ni fen sanu mai. Voilà que ça soit mourir dans les bains. C'est à dire afima que nani si c'est do na c'est pour la fora. Puis c'est toi là, tu dois tu faire. Tu cannes tu gala au tarani. Moule ou jéroule venant à qu'il y a fin sevenay. Kadiri ta kakurana ya sevenay. Voilà. Walma we basa do fera. Ou dire ta kakurana ya do sevenay. C'est cela tebe. Tebe nya sima. Kafwa na madere beta muru fe. Tebe nya sima. An mana o kan ka cheya hadisa do ka. An mana hadisa do ka. Min kira alayhi salatu wassalam ka yere. Mu'min tarani nu fe trebina ni ka sente mina. Vini fina sona yo boss la mayere la pipi. C'est que, mais tout ça, bien qu'à faire la majorité, fait un peu bourrin de nous fait, c'est la mort de bé. Mais on a un réuniga, est-ce qu'il y a un dîner femme, est-ce qu'il y a un dîner femme, c'est que tu as vu ma femme, ou amène au hombele, man yaktubuha bedamel haid. Mais, quand on veut mouleke, et nous sommes à Kalolabo, c'est la jirim bebo, ou voulez ta kasebene. Nous belegeni ou qu'on a aussi ni oui ou bien nous belegeni ta kana sike kadima do ere bina ta fima ko mbo iba black bala iba to blika dum
walma ibe si c'est de tobli ni nuyi na si tala ka dile ma ile malo fen ba kono ni haida jiri nu bele jin be dala do kono c'est que na ga fle nu bele jin be no ko li parce que au fil la musique ya la kuta be obunye walma ya no ko be obunye c'est là chitana aussi il est prêt pour ça chitana fna be obi c'est que ni ka nu bara nu fe fen do le ba chika jugu foka teme ka se yorom na muso ya kalola bo mi no ta haida ta ka sebelu ko no ka kurana haya o sebelu walma ka baraka di doma abna ta do dum la ka dum walma ka baraka di doma abna bla dum la ka di doma walma musoro bena wala pour que barado be ke ka duma wala pour ko chewe se ka ko kelin petai nu pele jende be kala ko haida o be tala haida jiru be tala ni kan nu ko nyangu fle a chaka jugo fokati albi famille ko ni mala taro dama ko mena o be ni nu le ke ka sur ka relation sur ni chitane ako wa minhum man yusalli bidun al-wudu o muri karamo nu ame mu'minu ila ka fo salama wole boye be dirke bawdu na wala ngano sirimbo kuna anwara buruma fandola ko a chamba le bo be seli o te seli tala o be seli ka so rete seli la ile bo ya ka dirke tasaba wa buru atra misri la atra seli ka ba o bele jindi be wa minhum man yazullu junuban do yere funa be o be janaba no le la dai man o te janaba yere ko o te janaba no ko abe seli abena seli ta abena seli momi janaba no bana na ka seli ta ka sela ma seli o c'est que nous belle jeni sali il est le groupe fan bala sans fait il va il a les orhiratan ou ta batinatan shetana le ben voilà parce qu'il veut miner la sans fait adama do veut miner sans fait au bout de la cale c'est cela faut quand nous long ni quand nous famu ni le ka mori rebe ni gala ni ke mo mi si mena baraka ka di mo ma ibe nya walma ni chebe benkrema walma ibe na folo so walma ibe ni fe no so chama ali risk be fe min kaire no ya ko do le da c'est pas fait avec bara min kala ka di le made ali risk be nyamka ali relation bale ni shitana che no ya ko do le be digma ko do le be c'est trop vilain c'est que kitabu tigi bole nya fulama do yere fna be ibai na ka sergi ta mule dirkiban ibai do yere ta be dirkiban uti poshi ta la de aso ne be kata be aya che yama na bana dura ba buru josala ibai sergi to la yere be chi voilà na buru sala ya che yama dron o sergi chi ndi areteni la ma yoro no mo min ka sergi ta ni tege sela uma sergi be chi siga le rebe sergi ta ba ka sergi chi e puta ile ba la kwa be sela la utara renye puta be sela shitana renye c'est que moi nous bêter Chétana est prêt pour les obéir en se finit même là ka buru sila ka foko non ni kon beke kon en tout cas na la tra ma faraka e ko to la biso elle bi famel ko nyuma ala tra o dama ko mena do fna be wa minhum man yazba'u lish-shaytan fala yazkuru isma Allah inda zabhi ko do fna be o be kana tigeli ke ile bo la ona na saka bien si ka kana ti ko amna do le asara kon mi kana tigeli be kala bi la shitana ligne alors tu as tout fait voilà voilà maintenant opi kana tigeli yoro le fna be yoro la aya kana tigeli place na aya kana tigeli yoro na ube saka couleur ne kan ka fa walma ba couleur ne kan ka fa walma mi couleur ne kan ka fa nous bele jembe yere la wala mole shitana la bato do lebe c'est comme mo betini ko maintenant do fna be wa minhum man wa yasjudu laha min dunillah do funa be wa so be sujudu be o te sujudu be na Allah tarani sujudu be be ati be Allah tarani do yoro be seli kata fambaro le fe o yere to kono refle nu bele jen banka kramo la nu bele jen banka murula c'est quand même très fan bola zahiratan puta batinatan ala kutaba be voilà wa minhum man yati ummuhu aw ibnatahu ko abitasi wati dola na ya relation ni shitana ere na buen ka se degré dola e ale rebe jena ba muso wal ma be jena ere de muso o be ni pele jeni ke puke shitana be sika pouvoir do be sur ale buru nyamka c'est parce que na mo siye ka fuko tiga mo ka ba ko do ke wal ma karsa tala fa ka karsa ba kunya shap o be so kile be na nyabo tiga mo fe parce que ale sigin be fe min ka ile to abe ala kuta min kala duguma o le fanga kabo c'est que au tigla mon dès que n'a pas fauché t'en a eu côté allez au congelé nous il est le bas il a
c'est pour cela an ka lɔnni kɛla ba Mohamed Sherif a b'a fɔla ka kumakan dɔ la a ko muribanani ni jɔsɔnna k'o bɛɛ lajɛlen ye kelen ko différence min b'o cɛ ko sabula ko muriya fan ni saniya bɛɛ i bɛna a bɛ dirikiba gbɛma dɔ la walima langana dɔ b'a kɔnɔ ko puta ko fila bɛɛ lajɛlen bɛ ale o fila bɛɛ lajɛlen bɛ kelen ye tuma dɔ yɛrɛ la jɔsɔnna yɛrɛ ka fisa n'ale ye parce que ni a ka taa yɛrɛ kɛnɛ kan ale yɛrɛ t'a la ko la o de ye jɔsɔnna ye mais an y'a bɛrɛla ala ninnu an y'a muri ninnu an bɛ minnu la ko karamɔgɔw an tɛgɛ fan bɛ minnu la olu yɛrɛ b'a la kuta ko min kɛla sitana yɛrɛ bɛ sina olu wɛrɛ dɔw yɛrɛ jɔsɔnna yɛrɛ ka fisa ka tɛmɛ dɔw yɛrɛ kan caman b'a mɛn jɔsɔnna yɛrɛ ka fisa ka tɛmɛ o kan parce que olu b'a la kuta ka se degré min na jɔsɔnna yɛrɛ tɛ sɔn k'o kɛ on a vu Seigneur de sur à Soubri, ça s'est passé à Soubri. Ou les jeunes doivent être bien. On a barra de Kadama. Maintenant, barra tola à Kanga Mouleke. À Kanga Lana et Balo comme Soli. Donc, Barabi Jabi pendant 7 jours. Il faut qu'à l'heure, Inch'Allah, on va essayer de parler. Inch'Allah, on va faire un peu. Maintenant, tu es Mouleke, tu es télé ou le loup, on a raté ou la vis, on a flab là, Balo comme Sotala. Kadama ni suko la be mirta ka jugo kama be talando yi mina musore le nana ina le wulila wati do ale ba yere la wula amina o che jugo ala ale be kawa kuya minu do sino hola mu maseni ma minu wula kan yere nyam ka mo dere mo min bolani mo godo yi musoro ba yere bala ka kaba kuya ja din jele binna mina ale le tola wula tellement ko yere kale kono fla ka fatere muso de ma tere muso fana ko kono ko ni te ko gbanze mais ale kanya ko men mule akon ko ko en tout cas ko nya demse no ko men no ko la te ko no ko be na dia ko da ko no na te di ma bi ko kina son ka ko kina mi ko le bi na lo ko mi be kala effectivement te funa dira muso ma son ka mi on dira ka te bon e souve petini ka ko ta ka jigi kana muso la nsoro ka fani la wuli dron che muso re ka ta buru ma burra debu kala mo sima le jing dona rom la bon do yere ko funa ko kala fato yere tout ça là bon ni ka fle ala kuta kun ibna ni le ni on a suivi pendant 7 jours yere balu comme sorti bam soyi ibna la ni pendant 7 jours al ni kala milliardaire et kala fin minyo ala tara danga bika vivena sa dro ibna ta jana ma dire c'est que nous les kacha faut bibla la kuta kodo de la qui pousser qui nyashi jana ma ka dada qui pousser qui bla kono et puis les rectifier ka sur côté maintenant y a pas de problème mo chamba le taka choko biti ko so wati dola ni reka do ya na fulo e wuri be nyigala wala bile parce que italo aka soro nyam ka quoi c'est ça damadi alors tara ka fitini min dima alors tara barka da no e quoi wallahi wa istazana rabbukum la in shakartum la zidanakum wala bile alors tara ka fitini min dima ni balo tara tan wala bi chamba fraka ka menile ko kunno karsa bi nyam ka fune be ketene karsa ka kenyam ka ketele ko lo atemna ro na ka soro kan ni soro ele ko lo fo pele jin kan kan ni le ko ada mali garzega balo tarali alo tara boli nyafa inna allaha huwa razzaq garzega tigile benni sigi ate fo ada mali mako ada mali ibe wulile ka sababu la ma ibe wuli ka parali ke mais garzega ko be dima ko balo tara boli ko ibe ta moro so ile rebe bara min ka wuti la mota atlantique ma be min so ita so wala bile ali ile rebe bara so ke noti la moye ka sai ka dimi ka be bana ma ali be min so le to kar so c'est ça garzega balo tarali bo c'est ça kira alayhi salatu wasallam akuti kunna kala kwa da made utubo jigi seme ko nyam ka kono ba jigi seme na Allah tarala e kwa da made ututi na seme pere gen tu rado ibe kono fla abe wuri matin ha kono vide ayo bo ke nyashi mais abe sur ko la wala feto amna kono fande be sur ko kono jigi seme tu ba Allah tarala nyam ka na onu jigi seme tu ba Allah tarala nte sigete albi famel ko nyala tarala da wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم ولا فهم لنا إلا ما فهمتنا إنك أنت الجواد الكريم والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته الحمد لله أمنا كما فهمت